kafira bo ko an ko ni mɔgɔ min ye danfɛn bonya i dusukun kɔnɔ komi ala bonyalen bi dusukun kɔnɔ cogo min o bi kafiriya de mais yala mɔgɔ min fana ko karasa kawusa ciden ye ou bien ala ye min kɛ karasa ye a ma ɲɔgɔnna kɛ ciden ye o bɛ cogo di Cheikh Salih Fawzani ɲininkara ni ɲɔgɔnna na a ko mɔgɔ min bɛ nin fɔ i ye kafiri de nin bi kafiriya de parce que nin ye ciden nalili de nin ye ciden dɔgɔyali de kuma ni mɔgɔ min b'a kɔrɔ dɔn a bi kafiriya de k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen hadamadenw na k'o ka wusa ciden ye ou bien karisa ni ciden bɛɛ kelen ye ou bien ala ye min k'a ye a m'a kɛ ciden ye nin kuma ye kuma ye a bɛ mɔgɔ kafiriya de k'i labɔ silamɛya kɔnɔ parce que i ye ciden nani de ka ciden dɔgɔya de ciden fana ka nani baga ɲ'a fɔ ya i bɛ kɛ kafiri de a bɛ kafiriya de bɛɛ bolo